o kuma ka do wata mashaw nana de ashartu nana akona aya ni ya hindu ba tabe sawa kale sa ka nanu de ko yabala lama sile sawa kale ke na ba soro tote kula fakat ja ashratuha hindu bitabe mo ni aje to ba tabe do no Imam Mahdi alayhi salam aka wati diramo aka bara diramo ode konnana kadaka madama ala krajira sallallahu alaihi wasallam ne muhammad be sangame min gono fendi dina sorola sangame flana mi daw ka fendi dina sorola ke sabana yera mi faraw ka daw ka ay fendi suga dina soro ngani sangame saba folata mena wa ko bibe nyamina de wasro ne muhammadu tay nyebo tayyebo tay tayyebo tayyebo to tay o tobe ke nyame no ma do fara fenno ka do bo fenno la ma seto la ni sangame saba folata mena temena ni na nyami bidaminona o nyami bitu sina fokata si wati jimemo ode amim sajida ale aya worona ode be Allah donena yudabbiru al-amra min as-sama'i ila al-ardi thumma ya'ruju ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu alf sana kuna alay noro doni kuna foni wala li nyomi ndo korana kono kadi muhammadu mo akika do wadoni noro e famia abina tlaga yele kanane alamode thumma ya'ruju ilayhi ko ngat singa yele dongele de kalo kelende sangelende ay fi yawmin sanga kono kenam gidaruhu minni ahagaye alfatanatin sawakele mimma ta'uduna aw adamadenu ngaddanina sa wakili doni fo sa wakili bitata fa basura chubota kula mo ni yera mana sa ikakko ne akasa borade anyera nogara de ni mi chusi sama inde o wakili kemesa ba fulata mene ko fe opmana Imam Mahdi bin Ali bin Atlalike kadaka nimma kimina shefla mo honde nganga na kokura ngam honde ra wala mati shefla ke ngami min Atlalike larabu tibo wala ay bolde sama farsi kama go kado indanga mi nya chala de ni mbozo do ala bino krengere ko kene Muhammadun na ko flana e tian mashiti de do ka akwashin yiramo na surane muhammadu tay koyni ko ngala ko te ma abwala koy ngana tata koy masami ne bla kuna kange asinzi bay kange achide ko na nyamina mi mina nyana bo ti bo lo koy larabu wad suka nakashola awma ne bura awla yawde ko mu nyato kera ko liye kira mode unyi olu yala ka shakra ngerale unye adigi wala ko jugu shitay nu mo taga nyeshire mo hodo mo so ko nyenga ba ngala ko nabsega sangol jiga singa dadu ko la yo ke nye mo hodo krengere la rabu la pia ko mi manday wa nyakete nabsega shuko tlefa ya ko ngai la rabu o kera aw nyana de wanna tayati wala لو كان الإيمان مؤلقا بسرية لنا له رجل أو رجال من هؤلاء أي بلد سلمان فاسي كما قوكا دنانغا ميا چلاني ني persikani ala ne la dunya ka ko nimbozo abibo de ko tene muhammadu tay larabo ayame wana wati siraka na fa bi dimi koy atse ga ala ka foyi
o kono fon dile amoni auf mana silama sile sange ba saba folo ala ko bita ci wala mo ko bita ci wala koni sange ba saba folo bana sa kuma kemenani na ko be ka cien damine kema saba ngofe kema sile kemenani na sange menana ko be cena o ko bi tage ka fo ni dalgi ba mona sa kuma nakina fo ko era kunde ko kuma fo samba kale mimma ta'uduna o arma dinu gadanna o maslama sile sa wa kale ani kemenna ni na ni mahdi mimma na ita la kra mahdi ni kono fana nya ita la kra tay wati de wati ka sor wati maso to wati fana to menete wati l'air c'est l'air on va l'air c'est pas l'air après l'air fana to l'air alam ye ko tige way ulama ahmad wuli ka bawdemo o kama dilal ke baw fana muhammad ko fe iman nora chugo saw wa kele ni kamenna nora tigi o de kabo bay kada ko bina ko kalo tetan nani shu muhammad ye tle akad lal kala minu ma no fe kalo do wa kalo e kado addu wona nye jeme nyu anye de kalo tetan nan shu kalo nye ma je chugo etete nan tetan nan shu bode ذلك في الدنيا نرى قانونه نجوم سما تبدو إذا شمس تغرو وإن رسول الله شمس منيرة وبعد رسول الله بدر وكوكب وإمام مالك الدكري أقام أشري محمد رسول الله محمد بن عبد الله أكو كانت لدوكوي وإن رسول الله شمس منيرة وبعد رسول الله شمس منيرة بدر وكوكب أكو محمد كفزا تليكون يتلي ده أكو كلو من بوسا أتليكلا تليفلا فوق أكو كذا ako kalo fana na ikado ka fo dungele ni afo mo badru wati tan shi badrun wa kaw ako man ni yo donga ba wa donga fo wa muhammadu ka ko beta ha ni tlete mami dolo ni kalo de bi bo ngama dama tle nya chiro mei dolo tiye kalo tiye kasoro bey le noro udatuko ako muhammad ye noro de etli noro de tobe alama tobe chide tobe nanyuma tobe abe kalo tliaga do ye wala ma badru wala ma dolo فلا والذي خلق السماء لأجله له مثلنا ولد إلى يوم يحشر أكو نينغالي مسألة مسامي سانغولو دا محمد كانو كومو فلا والذي خلق السماء لأجله له مثلنا ولد إلى يوم يحشر أكو نيونا ديمسن كنو bien كنو be محمد كومو فوتا دو كلو ملنگي indina ko nyamina kabir bara ko nyetala wala bi norotik do wuli ko bina tulani muhammad to gay ko mali bien kene meti ko mi lahum misulna wuludun ne nyono bien kene tiba muhammad ko hota du kulo melenge jeni ngoni fade kala kray ibemi ka kenawa kem gay ni ya fade kala kray ya ka puma me fala walladhi khalaqa as-samaa li ajlihi lahu misluna wuludun ila yawmi yushar
nyengale sangolo da ba mona sangolo mi e muhammad ya tawari ala mi sangolo da muhammad kanu kamo adem biye kene minu mina kofe kana nyana fi bo mawla akofo kata du kolo milengo tiba wane yo doy jenu ga ya flaka be fangala mo ya flaka muhammad e muhammad do kata men ga muhammad kanu kata men ga wa ndakuriya kelena ni furo bi ma bo ka saga do mo ni ya shay bitla ka saga da ngare bi bora ka jiya ka saga la kuma ni ya shay wati sa a ni tle yo goshi ka ba wa ka furo a bindi boble o kamo qur'anu ko no ko be kada dine nyena sangame saba folo temene sa kamena na obidamne na damena na sangame na na ko sanwa kele mikala o sanwa kele no dabarasa a minganga dlalike minganga furoshe minganga wabo minganga furo tike kabos mongoro ako bina sadre kana furosania atoto ni anyona minundo be furula ka cenige abe bireda be kun amon ka furo saniya la ilaha illallah muhammadur rasulullah ka dakuriyai ka jam go ye kukura ka kasad ma chano fe kiyama lahara walma kiyama jeba wuli ki ka do ka fakat ja ashratuha ko ata ga flede ata ga konowa ko wa bina chune alati shudare pau kallamhin bil basar ala kuti nye ko ni yele la bendo la de ko nga fakat ja ashratuha ko atwadi atamashon bora ka bangoi dakuri atamashon bora ka bande niyo o hindu taka jete bo tabe sawa kele kamina na sawa kele kamina ni aya ni ngoni hindu taka bo burama jakte ni vo alaga hinana be dukulu jigorobi kule katara bara ahmadiya ma folo katire ahmadiya ma folo du me ka dakuran vo sedu atwari segwa tarawre ben ngana mo abe sibi ancien directeur de la retraite comme le ngoro wakil tabshiru ambora londres abore londres andara fulge almami na kato burama jakte koni ma famille ba oni ku don doye fakat ja ashratuha aye imam madi nana wati mi ve ani mi majira kabo chena jela ba wati sira asina ga yero kalati kajira ono au kon me ka chila samo nganya do ka ko mase me ko kabina au mase almami o de kan o kamo ala ka ko sallallahu alaihi wasallam aw mini chila silawi abina ta chila se domo o kema ka ko fa mu katama ayru kade wala ka chella benu me o emi ngara so biye ka akuna fani la samo o ya dama ko tabi bunya akange bunya fana on gana ke kono ke bina chila se mama mo ke boni adonni ala israiti a o boy ikabara la chila sila ayde ala ka chella benu me a fami ala kema ka du mo sigile du nga kuna sire mi mula akko imbe chodi annana wa mana o ala ye fana ke ale kuna fani bade yo yorola o pano tigla mako pau o bi dangoy bonama jakte ko nyo che ala ga hinana bi ko so nyuma fana tara ala ga hinaw bela fay
fatule san mugan nga o tɛmɛnen kɔ ale yɛrɛ fatura u kan ka da fa kɛrɛfɛ u ye kaburu se ka taa bɔ Segu Jigite dalen kan fɛn bɛɛ b'a cogo la ka kasange o san mugan kɔ foyi sɔni ninnu bɛɛ ka jɛnya olu kɔni ye kaburu tɔgɔ ye kasange sɔgɔ ka bɔ nka fɛn b'a cogo la foyi ma toli u y'a den da kɛrɛfɛ dɔw bɛ yen olu tɛ toli dɛ k'a k'i n'a fɔ tɔgɔ di bamanan dɔnni dɔw bɛ yen fɛn dɔw jiri dɔw bɛ yen n'olu fɛn kɛra i bɛ mɛn i komi Firawuna ninnu kolo o nin t'o ye dɛ n ye masa yɛrɛ ka ko kɛrɛnkɛrɛnlen ye awɔ nin ma bɛ ka fɔ tan Kati Sanabara bɛɛ bɛ nin kalama n bɛ ka kuma fɔ tan u bɛɛ bɛ nin kalama Fagaja Siratu ko wa waati taamasiyɛnw a bɔra dɛ wa ne ni aw yɛrɛw b'a dɔn k'a fɔ diɲɛ laban la yujalli hal waqti ala kote a waati ni da ko maa si t'o dɔn n'ale yɛrɛ tɛ nka surunya mɛn ko a y'o taamasiyɛnw bila kɛnɛ kan sa dɛ ala da bi diɲɛ yɛrɛ bɛ lahala min na n b'a dɔn k'a fɔ ko laban o taamasiyɛnw de don an bɛ suratul Fatiha aya 7 de ka waati kɔnɔ ghayril maghdubi alayhim waladdallin kerecɛnw ni nasara olu ka san sɔrɔ ani fanga sɔrɔ ani dɔnni sɔrɔ diɲɛ fa bɛɛ minɛ o de ye suratul Fatiha aya 7 ye wa an b'o de waati la kunnafoni caman b'a kɔnɔ nka i k'a dɔn k'a fɔ dakura Fagaja Asiratuha ni yɛrɛ ye diɲɛ lajɛ a bɛ se k'o f'u ye ten tiɲɛ na a ko kɛbali kɛ ninnu kɔni o b'a jira k'a fɔ to tɛ ko la bilen dɛ mun yɛrɛ de bɛ yen k'o tɛ ka kɛ ko nin man ka kɛ k'o tɛ ka kɛ adamaden fɛ bi ko nin man ka fɔ k'o tɛ ka fɔ adamaden fɛ bi o fɛn tɛ yen n'a y'a bɛɛ kɛ a y'a bɛɛ fɔ ala ko a ye taa da ka sunɔgɔ sa a ma ban wa an mun ɲinɛ bilen a banna o n bɛ segin a kan wa an da yin kangari min n'o bɛ ka d'an ye kuma bɛɛ minnu gɔnna anw ye u ye dantɛmɛ n y'u halaka ka tila ka dali daminɛ wa a yɛrɛw a y'a cogo dɔn n'aw ta daminɛ na n b'aw to a yɛrɛ bolo n b'a bila ɲɔgɔn na a banna a bɛ se ka lafiya ten n'a fɔ dugukolo ka yɛrɛ n di kɔgɔji kɛ ka foli bila a la Ameriki bɛ fa dɔ ta Sini bɛ fa dɔ ta Risi bɛ fa dɔ ta a banna diɲɛ ko bannen o ye n bɛ tila ka susu a ka kun a bɛna k'olu kɔnɔ o kuma ko maa ma tɛmɛ walima maa ma tɛmɛ k'olu ɲɛɛlɛlen don olu bɛna daminɛ ko maa desi u kun bi ma diɲɛ bila o la dɛ nka n'a bɛ maa kɔnɔ ko ala yɛrɛ kasa bɛna ban ko ala b'i sigi ko ne ne bɛ tila baara la cogo min ka sigi la a y'o bɔ a la dɛ nka k'a fɔ an yɛrɛ diɲɛ an ɲɛ maa dama an yɛrɛ ka dɔnni jugu minnu b'an na n'a kan ka kɛ ɲuman fɛ n'an kɛ bɛ k'o bila ka n'an jɔ halaki dingɛ kolon da la bɛɛ bɛ kan kunna bi an kana jigin a kɔnɔ Fagaja Asiratuha wa taamasiyɛn si tɛ yen k'an tɛ jigin a kɔnɔ fanna lahum iza ja'atuhum zikrahum nin kangare nun dadalen kɔrɔ ko aw ye sa o ladilikan ninnu ni bangera k'o minɛ o tuma ni ko nana i ɲɛ coro aw bɛ ladilikan ninnu minɛ ka baara kɛ n'a ye cogo di bilen
فاسرا تمول مكركبا فعلم أكما دون أنه كفتشيرمي لا إله إلا الله tema nga turu foye bunyan kanu kamo aramadini fe illa Allah fana kara alay kayte turu fengore bunyan kanu kamo ala ko kana tu go foye fala kara nera alay illa Allah niye suratu Muhammad surah midda ka suratil Fath suratul Fath anzirat dakuran do mosa la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah suratu Muhammad ayat tani konondona modeni ande suratul Muhammad ayat tani wonana ka kalama la ilaha illallah sura mi doga na fumo suratul Fathi o aya mugani konondo Muhammadu Rasulullah sura blinda menwanga la ilaha illallah ode suratu Muhammad ye ayatana kononna ode ba fa la ilaha illallah sura mi dalega no suratul Fath ye o aya mugani konondona Muhammadu Rasulullah ndo ko kalmar shahadata qur'ana kono dama do akati amal make nda do wa teydi ede nim laywa ne jigna biwa la ilaha illallah suratu Muhammad ayatan konondona Muhammadu Rasulullah suratul Fath aya mo konondona wa konondo ni me pumado fo Allahu akbar ma tifo idlaka alabo mama fo idlaka alabo matna fo idlaka alabo wastaghfir li zanbika ya fanyini ya fa be nyenjene be ala fe junu mula walil mu'minina mu'minu fana ya fanyini wal mu'minatu mu'minu cem musman wallahu alam ya'lam mutaqallabakum aw ka yelma ala nyabala wati o maswakum anabi sagi yoron gele wati mi akwala nyabalan bela dakuriya istighfaru ne akora ka ya fanyi ni ala fe istighfaru ye muruda flay ta fabla be barake fabla be tigelge nene aw amunu ga ala yasranya ala don o masahagala haka ma ambal kabo ala kutala abi kamulu amplaka nimisa fami kashi ona de kera ka do ka fo anyama me wuli afo mo jurumu oni ma nyama vifa tabi do ni ko cede ko ray tabi ko simo de
o nyama fi fali o mana dakuri astaghfirullah o ye alaka ya famo nga kele ina kama gutu o yoro kele na mamimbe naka ala nyesranye ne ala don o sirake mo mana jurumu yere fanveta ai o tsega kalefe kadaka ale nyebe yetawla atlobe metawla anan deklenye o kuma jurumu tibolu fafe ala tsega ko tawlu fe umina nedu olu ka astaghfirullah fo o koraidi ningo muru dafla do ay ma dafla nanye olu ka astaghfirullah fo o ye ala eye fangani noro ni ala do min ya kaba no kembe ka ndanga ka bo jurumu kelmo ala wa do faro ka koyi nge puma benyoro nyala ada ka adama de ni mama ye alabla amainde kuma la karako rabbi la takilni la nafsi tarfat aynin ala kanani muhammad to nyirabul al nyakum ko kili o kuma na fara wastaghfir li dhanbika muhammad ya fanyini ala fe jurumuna muhammad e jurumu jumenge walil mu'minina mu'mini chema wa nyino le wal mu'minati mu'minu muslimun no adafla yoro ni alamaw cidon manyon shizat tiga gure minu na ko shitana ko karledu nora min niru makaba ushana jinna ko bi gurawla luka astaghfirullah fo ode alabi ode ala albi fanjigi nyoro jana ulu tayo de ka to nyoni kata ka to daji nganne ne taye alami ngarambe ka ba o nyama o ba fa abamine wo atwa nyama fi fanyi ala kira sallallahu alaihi wasallam askiro kele sahabo balla kale angumi astaghfirullah shekeme dan anofe askiro kele yani ga wuli astaghfirullah fo shekeme watu do shebi ulula alamanya ala ko to sikon kil bada ko kama rabbi la takilni la nafsi tarfata nye ko mo kele nye ko na yele ala fiti watu kurne kanando nyira bulu hakanina kuma bendo yi kama koro ni imam mahdi alayhi salam ne bina tega do abulu abin nyoro ko yega ko kanani ne istighfar ko de ya fanyina ala fe muhammadu min ni shaytana yoro ka jawla at sega girala noro baso o kadda kuriya pa be astaghfirullah kumo fo ka wala nene mo abi problem aw minungu at sega problem aw minungu ni nyenne muhammadu kal halaye aw minu me ni ko duwe kabulo kuma na akana so aka fama annengu akana to aka fama istighfar ko astaghfirullah no bora e dakuriya zanbu raga mamnu di astaghfirullah korodo ka do dafla do ado bin da ko al muhammad ra ko afro ka ka jurum ga ka ime ka be qur'an ko noko aka ya fayna jurum ka jurum lawa ete qur'an tigi ye inoro tigi masigi ko fienda ba ga nyati kala ebra mohon ko ngor tigu de ere qur'an tigu eta da qur'an ngoro ti do fala ga noro dimo nyima seben do do la ko do wado bin nyorata ko mohon la goshi nga uti astaghfirullah korodo flana zanbu adama de tisekata minungo olu ka doni da be ka chukudi kamo bunanga law ko
etse ka bole ka maa min do ni ye senja fura dun k'a to o ye bi minɛ dɛ ka d'a kan e t'a fɛ ka taa k'ale to ayi o ni t'i la ne y'o dɔn ka o kuma e de bɛ ka senja fura dun n'i y'a dun k'a to wa laban bɛ minɛ dɛ yan i ka dɔn k'a fɔ ala kira kanu min b'a la ka ɲɛsin adamaden ma adamaden bɛ se ka kɛ alama ye cogo min ani bɛ se k'u yɛrɛ tila sitana na cogo min o ni min dira ma fo ala b'a fɔ kuranɛ fa dɔw fɛ la'allaka bakhun nafsaka ala atharihim ko Muhamadu bɛ ni k'i yɛrɛ fa an lam yu'minu bi hadha al-hadith ko ka d'a kan adamadenw tɛ ka dakurunya nɔrɔ in faamu to adamaden ka nɔrɔ sɔrɔ ka kɛ alama ye o kanu bɛ Muhamadu la fa bɛɛ ni ka se adamadenw nɔfɛ ala yɛrɛ bɛ nin fɔ a dakurunya ji la ka a kɔnɔna poya ɲanga ye n'i ka lahala kɛra ten o tuma na e ka o ma kɛrɛnkɛrɛnlenw olu ka doni ka doni ye dɛ den bɛ se ka taa a tɔgɔ di den ma kɛ cogo o cogo fa tɔgɔ na fɔ a la dɛ o tuma anw ka lahalaya tiɲɛ dɔw bɛ yen a tɛ se ka taa ka Muhamadu sallallahu alaihi wa sallam o dakurunya fana fanfɛ o tuma na ummatu Muhammadiya yɛrɛ a ka doni bɛ se ka fiɲɛ ka cogo min ala magwɛ ani a tɔgɔ yɛrɛ di ala ma o bɛ se ka fiɲɛ o bolo cogo min o fana ye Muhamadu ka doni dɔ de ye o fana ye zanubu dɔ de ye o tuma a kan k'o yafa ɲini ala fɛ e ma ye ala ko mun sɔn ne bɛ se k'a faamu kuranɛ duguma sura dɔ bɛ yen ko suratul fatih nasr suratul nasr إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره سورة من جينا وسورة لبان ديني سورة جينا سيدنا أبو بكر ياك كشي سبا توقع تاشي ينو كا يرا يوكو چه نجي كچا چوربا نجي كچا كشي كو نيوا ala kurafan damo ni ala ka deme na ni dayelali ibina mawbido dinna ala karanna kunyo kuma ni sujado Abu Bakr o kashi kun waraita nas yadkhulu fi dinillahi afwajan kibna fandana flabe mo ka fami adina ko be kuma mo bina dun fasabbi bihamdi rabbika wastaghfiru kuma idama masaniya foge akatanuna Abu Bakr dinga shero bami fami anne suja koy en dali karo kuray ko anyi sengeni toro ni bugale no kara ko mo nana fa ka fu jota la mo wiru be kana o ka shikun mabawri ko he nyebe mina o nyeto la de gomo non gon do mo na kunye do ni do bana ati do mo e kana ka koy abi do shwe akama mi vamu ala Muhammadu sangade fianata ngaw nyeta la de Muhammad na bararo de kamo na frako deme nana wa delil kara o bara no gara mo na ka ba Muhammadu mu nyina ba akone kashi kun fle de kira sanga tirana ala fe ngama donde wachana sangade tirata na me yoro mi no fe otoy isifaru ma kono de eki miri fasabbi bihamdi rabbika wastaghfirhu koni ko yaw ndaga raka ba Muhammadu wa mo nana dina fa nano de kama nano de kama no kara ba mu yini je kono yable ngawna ta ku fasabbi bihamdi rabbika wastaghfirhu ya fa ina la ba ya fa jime yini yona do dawriya istighfaru ana bi ka femi ngamo jakwete ku ni kum ka kele bulu ka kele daga folo tede ay kirama ka ga ya fanyini fewra la min do
Mama afrade ko waraitana ye moyo bido dina na jamakulu afwajan ko bani ngono de chodi ma kilingele beni ka lada kolo na jugu kolo wona ne do koyi unana jeni be muhammadu uko ko chodi la ilaha illallah muhammadur rasulullah muhammadu wa iddu bla koyi abako la ilaha muhammadur rasulullah nga bena kala da kolo minaye sambi chamango ka anajo kolo minaye sambi chamango ka potse kabla yoro kele muhammadu wa na mede ni mangala delisa wa ko bibulu de ko koro de ni wastaghfirhu ni fefe me kana ala deli akanye numo jo kolo no kala da kolo akabla li no yawi o konta ubi to chene okonta yafa ini fo hunde yaw ko bana mo hono ka tap masra mu o si farbe mi ngay si waru ngoro de ni nene emi nana am daga do abulu de wa mi jati adewni nanye ko jugo kay wa tsaka taka mo de to de ay de ko ni ko golo gawa ay wona ko yimo e karta de ngatawa karta de ngate abana de ko bismillah amma biyara mina togoju jume me nata ka fo muhammad mo ay togoju do fo na ta ka fo muhammad mo je kono togoju do fo ina ay magu tuju do fo na ta ka fo muhammad mo je kono bi farajalan farafina nga atigilama aya fo muhammad mo na amma muhammad ye nga nene emi ngo la ilaha illallah rasulullah de nene ka kewele nanga fota o juguma asina ka to bere da muhammad ka si tiya aba jo aba ke chori nene ka ngamiri sa wangara sobe ka vato ko chene angara frat sobe ka vadi do almo do almo fe kata muhammad kabi abbe on salamo noy ko ta ka jirum be mi ngamma dama aw bara la ilaha illallah rasulullah fo bawye wanga kutse kata ka muhammad to de ima koy o kamo kabini ato sangachi watila abubakar de somina sanga ina sanga me mi no fe sanga indo e so far yora ine nene kan nani mingi boradila ala ya do wa nene na todo ni mena ni jugo minu nya bla ka ko jogo ti so ga ta ka finale ti so mo de abada abi metrika trika la nara ka de mere te abada ati so ngoyi o kama kuma duno ko ni itari buranana ya do bisinga mo sebeyani febeto muso burango na fiya ila be ko bu ko onge burango na shebe fa fewro bi ko burango iti ci ko ta ko ni ko no manye ki ba fa bon to nyuma kana to metle so bakade kada ga jo kulo ya kana bu do amado ke me ki yere ga manyuma ma ka bu tasi ko ga ki leje oni temana tle so bakata ama chui ga du ko no ide kile saba dugu jira singa foldi ibro go de bi ede jogoti so made ale blaga ko de subhanallah opma alamma ya misaka de atwadi baga bi singa wolo domi ko bolli panga purtini ke jaga wadam ne ara wade tatketo no kabini ni yo e ka ba upmana ara wade ka koti giri ala ma anda tugo rati somo ngaba de ganyana ma ka tali ajigi na domi praw preku ba ko ma jigi bi ala do ni ne jigi na bita ngane ne ena lache halika amwa angono ka an villa angono ka andese mo ga de ba nguli ka jigi o banda amina to lambire angono ka ma an ngi de ngani ko misa ala ko ala wadene etewa nyana ma fenjite ki ma mi ndake o ite sayala o amina to la kana tore adamne purgu praga pru to boy kana sigli damne ni sigla be kera kelega wol mega tv amina to la bi sigi yera sita yuto la kebi ngunu ma damne o gadi de ibo la fana kana singilenta ewli ki jo ibi toli ebi wat ko la
ibna kibi segela ni segela da inflana ta bibe o adama de ki miri yani ka anze ka fo ni daga dia yani ka ta anze oye adama de ngani soro ye ka baba no o kama magorba ko ma de ngam sani badeni onge ni de ko soro ye ka ba ni daga nan daga dia so ngabadeni mi se ko kede o kuma ma de ngam sa badeni re onga yani ka ma de ni wa yerla o tatlunga ide o kuma alamma ya fana beta be mami ngono ko inana do alamma fe do mi kasinga noro saka ga alamma en galodu de o kama sufi chama min negay ta wurdi ta ka kina fo klishi do ko nyaaka ta ka ma de bi soroti abada ati somo de wala ko bina kekka kya bina ye o alera tami te do mi mula bina ka o jo fana dilandew o kuma bi ganga no mara logi do te abana kise tashila maimati karaba wurdi do singali di mo abada o tasabai no kuna ala kra kundi samu wani sabake sa ani sababu banyono atiketi de ye ay o kuma istighfaru misraga iza ja nasrul al-fatu wa ra'aita an-nasa istighfaru min lamana ka fala kra ya fanyi kadaka jama mi nana ni nene aw minu nana faraka ambe nangal hala kelengelen do jogo ni la dawla mi amai ande tsaka bla rokli ande nana do chega kama kagat logi do o manga ko fu tsaka ta kaleto ko mala kam o dalil kara ngo hono o ya fanyi ni de ni dengura minu nane do pati do be ko kuna de onni ala delisa nga nyomo doni ku galla halawla ya o fana kele de ba ka whatsapp fil tan biga walimuna mu'minati duti kanga kashi adu ngalla halala kal fale dira di tawte ngu kal fal ala biti nyinga kal fayna imay nabila Musa alayhi salam to na bura turu sinla kulla kana asro yahuda ye sanu ge misdene ko batol damne adimi ko dugo ama fabo senegala weruye ashina haruna de manimi me krela ayo tabo jimo na kuzi ka tufa ningere e nyana chugodi anyana madu amma safro anana de ko moka ala kalimatu ne tarat lebina ni dama nu zira ka tafi warata ko bato nyina haruna ngira chugodi fema nga fonu yede miye kiraye mere tay bojimo haruna ko yabna umma la taqul bil yati wala birati mbade kana moji sama kana ngulo sama ne ko jenna nya jenna wuni nga bade manu feka dese de kologoto musa ka toro haruna bla musa cheninga wa ay haruna cheninga ay de ngamuna atuka shi fe olude nyombo shi sama kadaka ulime na olude la no nunga kokolo tseka taka nundu misala sabana qur'ana kona imaya alako nye chide minuji mashitu dado ne rako muhammad nye do borobo minhum man qasasna alayk ay chide do borobo muhammad do bo boromo buye nga chide mechela mimmi nguli ka jos kiamado ka kira baskile to ka kelenjo ninjeni inde kara kelembe na kira kacha bana shi mashitu daro ne ko nga kata ni ala kane joyoro di kira iramo isa bunu maramo kere kelembe la hiye alay bay alay prafiye isa batu farajay batu isa ni isro mo be kiraw chama fle nim fili ma ci soro ni nogo mi ndare le ga mo fe ni makra to soro ne kra ci muna isa kelem wala kirat bi kelem wala kiato ci la ka jo kiamado mbalo keneka kadaka aka mo ye koro de ke kreshi ga mo minge haruna musa time le olu fe warata ko bodu ngaka hadda musa herla kido wala haruna mo gaw ngawe sanu ke bishe ko bodu
ngesa moko isa do kale ala ya bay ala ya ala ko isa ningle sabogoro chejo akasa ko era de o wuli ki jode isa bodo ba farafi mo no jemo afle wa isa era afle jodo do kana galo nit ya isa ede afu yawa upma kiralama akai ya fanyini wala ma kai sifurla o gota ja ko ara ko ara ka kalendo de ai ngano famo kal lahlaya o tika ta kala to nge ja ko upma muhammad sallallahu alaihi wasallam alai cira jebemo wa ngarule chama bina hati do subagoro che ko do kala la ka du ko du ngana ko la ilaha illallah rasulullah ka ba ala ko hodo wa atisika gwene andana frake yoro la bono batodu wala kan no ka sa e ko go nyi chama ko ga ka fon ga bana ga ki ba go ga do to lo tika de abina fo imam mahdi alayhi salam akanya ma ko na sahabi do nana ma ko nyebe de nga ka sa go ga bo ahmad la mate ajo ka ju ko du imam mahdi ko to di asgira ka ko ako ya do to so de bana ma to bina bana ko jugu nyoy ngane ko nga bana ma to gwe o jigi tika de apati kete aba sama dawla ala de bisi aunde se o kuma misiga ga wasaghfir li dhanbika yanno atina muhammad erga jurumu do be de ay nganda fo mo ko jurumu o siga tani muhammad to ma fula de kuma bo do no fe wa yaqulu allazina amanu ma amanu libanana ولو بافو لولا نزلت سورة منا سورة دو مجيكي ده فإذا أنزلت سورة أكمنا ني سورة دو جينا موكبة ميني الدكريو حكمة دونو باكونو كدو باكونو وذكر فيها القتال wo sura ngona wa kele kuma fora koy ka fo mu'minu o le mena jong wa dande be kera mo fe minu go utala o madda mo o ba fe ka asilatun ko bodu ko reka ni ala de setigi ngandi le mena jong ke ko mi shafa ko fo ita soro de ay fayru katitati aka sange aka woshi sai laba ya tayo kaka gina fo alabi ateri ko gina fo shefa ko fendo soro la o tala ka la dai de abato ikatufa ki be daga ki dajulugo ki fofo ki blat lela ibo samali mi nga ho opma kono sulanji gina sa kele ko vola sulanji ngono ka fo ayalla be ande ala ko law umadamo wa anda fa kake wo bella bena kamo were ceri chama ga ko ba wonere ala jene awli raita allazina kono dakura jigina satwa sulay ngono sa iba mawye fi qulubihim maradun barabe minum nuskuna ko je kanu keme kaminu labo yanzuruna ilayka وبفلل دمنا كان يشي محمد مو نظر المغشي عليه من الموت يبا فوكو كري بيكا سرسيسا ميمي طالبان سيالا برك كلاب ما فولي كفايا لبه anda la chenya anda fe ma dinera kaka du ko ko ka furu jomo ko yo lebe ko ma fara labe ninga ko nafigi de je kanuba akoni puma nga ko ede kono kray bayi gu nye kreke ki fle iba foko kirim mital laba sayala ode kebe ku mine u farabbe fati faula lahum halaki boti la mo wedre طاعة وقول معروف وكنا ولا مينجا ويه على كدكوريا على كيا مراي فمي كافو أيوة كلا واجبي راكا كافرو ديا واجبي راكا أيا فاسو بلانغال بي
ko tala anda petere ga turu wala ko nasiru o fona aywa aru kala be aku kumbe ne de bade me sey ne tay o kuma no sira ki kasinga to ala tala ka kuma kan numa vo kan yesho mo wode kan fa iza azama al-amru ni laban garasa kana ko yere ka zawo kuma na wa kala atinya kala gogoy falaw sadaqullah lakana khayran lahum wani foka maminun do lemana joyana ni aw kun zira kasinga ka laydu min dara alaye na ku yo dafa ku ye hera ya mode ko ga je karbe minu duskuna abada to yira yira du atwadi nyonguna cep ma fola o kuma laba kele tayaro atwadi kele tayaro tapma o bise wati mi ibaye ado bi kunu oni je kan aw labatamu fala situm in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqattu al arhama ni ala nana sede aw mo ka nyama ya daw mo ikado ka fo aw bina cenige du kulu kade wa bina shinju tige de ona de kero kebaye ulaika allazina la'anahumullah ulu de mawye alay minum danga shinji tige la ceni kaba dugu kono jamana kono dugu kono ala ko ala ka danga bi gade la'anahumullah fa samma hum yutlo gure wa ama absarahum unyena flalu fana falaka boka koy opuma ala ka ladli kan ana ala ka paga zanmanu nu otido tlo febli ka daga je kanu je dawla je soro o de bi soro kuma min na ko mo ka wolle tlola wo nyebe o ko nyawde la nga konya min de war ko na fulo ko soray o nyeto la de faama absarahum ayo kina ata je kele nyera kono sa ma wata je kele ngono de aw ka je kono hakilla be miriya be ka fo je mina ba lahara ode yatwali ode sigiro ere opmana min ye soye min ye laban yoro o mi be makara chugo mi o kuma be aw ka koli kono nga nun dawa ay je soro je dawlatiya je nafulotiya je totiya opma o bisro chugo kayo mayo la lu kamira bode opma anyetet klena ha afala tadabbaruna alquran ko qur'ana kan da kuriyo be ka fo ko yala tu ta sha Allah wa afala yatadabbaruna alquran ni wala no be ka di qur'ana kono ko opma na tu ta sha Allah wa am ala qulubin akfalaha teri opma o duskunu nunde koni gokoro don dala ka sogode yani mabba ka foi am ala qulubin akfalaha ter gokoro do mawdus kuna ka sogoa ladil ka ratti do duskuna fiu tashiti na fiu innal ladina taddu ala adbarihim min ba'di ma tabayyana lahum al-huda الشيطان سول لهم لكو ايوه ما من زنو لو مرترا كسغوكو ارتدوا وسغرا على ادبارهم وسندو ولا ما وكفه من بعد ما تبين لهم الهدى كنا دالنغورو كنموي لكو الشيطان سول لهم حقيقه الشيطان وكو ولا جو مسري غدراو نيكورو ده واملا لهم wayen natallangolo ayo choro duskuna opmana mada majjen natan ngoni unyebe olaw nyefa kata opma ko sagitede warama de mabbe
jiɲɛ ko la e ma min sɔrɔ e ɲɛ de buso m'o la nga ala ye e yɛrɛ ka koli kɔnɔ sɔrɔ in o bɛ maa minnu ye abada e ka miiri to e k'a fɔ alhamdulilayi nka minnu bɛ ɲɛ sɔrɔ la diɲɛdenya na tɔgɔtigiya la nafolo la tuma bɛ e ɲɛ ciro m'o la i tɛ ala barikada fewu wa tuma bɛ i bɛ taa ɲaami musa ka nafolo sɔrɔ comme hadamaden kan ka to ka dugumana lajɛ i bɛ maa minnu ye ala kɛmɛ k'i bila minnu ye olu filɛ wala i bɛ ala barikada n'a b'i kɔnɔ k'a fɔ ala ɲɛ don m'e kelen na ka da kan o yɛrɛ bɛna adama ko a bɛ n'a fɔ ala yɛrɛ ɲɛ tɛ maa si la ne kɔ nka mɔgɔw bɛ ta walama nin bɛ ta nin fana kɛra ta amalimakɛ i sen b'i kɔnɔ kɔrɔbɛ ni taa dɔgɔtɔrɔso la i b'i ɲinɛ pewu i bɛ taa banabaatɔ dɔ dalen sɔrɔ wa i b'i ɲɔri dɛ i b'a fɔ alhamdulillah jaa ne bɛ n ja jaa ne bɛ n ja i b'o fɔ dɛrɛ nka n'adamaden tora yɔrɔ kelen ten ka k'i n'a fɔ kɔlɔkɔlɔntɔri i tɛ ala barika da koyi o kama ka sen bɔ kɔnɔkɔrɔ ka to ka lahalaw ye k'u mɛn o ka fisa adamaden ma kosɛbɛ ذلك بأنهم قالوا للذين كرهوا kadaka ukara moye ukowo mogoma fenga feminu ni uyolu ko feminu majawe o fennu ngamo ko man nazzala allah ala feminu jigide sanutiukum ay sanutiukum fi ba'd al-amr aminat ko anofe adolaw والله يعلم إسرارهم على كل حال أبى مين قدوا أيرا كنا على بين كلامه أو تسكتوا كنينا مين نو كداي أبى تقول نفلا منو من داي أبو نبلا أي كلمة أبى مين لمن جو أقرأ على كتير مهور كتير إبو دوالي وجاري ومجا إبو دوالي ngane tagara ni do wonno feda mana wala ko bami fa kayfa idha tawaffatuhum al malaikatu yadribuna wujuhahum amma min wala ala ki kada mana to jumena sa'id ni meleka unna lumo bu ni ubo odo yadribuna wujuhahum bugal bi daw ko do do nyodaw la kon wa adbarahum anu ko felaw o be chaja meleka ko fe kawali manga make maju manyo fana mafo ni yo ke ke jesu ko ni segera ka ya fani ala fa ala ya fa ya fatki nga ya fa nyi fana make ala fa iture ka jen na tay ano to tigano fa itoro o mirila wonda tay mato ka se kana ala mode fo se anani soro ذلك بأنه اتبعوا ما أسقط الله كو كداك وكرم موي تغرا فمي نو كرا الله تنما كوي ولو كرا تكو فيو دينو فه وكرا ودي ني فه فناي وكرهوا رضوانه على دونغو ببارا منونا على كجيمس رو بارا منونا وكورا اولوي ما بيجي تقولي فأهبط أعمالهم وما وكبارا ودجرا ده ala ka jemi soro fe jumena katuga ni dongo bo abulu wakadi ni de kan nge ngaye ka ni jewla o baraw o de kadi alay o de bi kishike ni yore la harado ngani ni yada ni dongo kon kelema donga fa ala kraw fa ga dagal la kwa nyebe de ko حفت النار بالمكاره اتواري ما تشتهي لانفسه nga aljine حفت بالمكاره
ako jannama lamini meni ni dongo de o ne kono to kata ni dongo jiri fero kare ka jiri de ndo ibito la paraw itara jannama kono ngal jira fana lamunu meni fawye minu no ko ni o ne ibito kan ni dongo ba bulu ibito la ibito singa tabbe jannama aljina kono de ni ko aka dumini ke ka kono fa mo be dobe da kono tebi mi jirdo mi sanga du foro bike kono fa foro bisa kono bike dai loke me oni dara sa shuwe ko kono faleta kono bisu no sade ni muso willa ka jigo mami klebo ba ko ga wuli ga tigo jigora jisigira sura ki la sama kata pasro fajiri ko ni aide fajiri wa bitoni ni dongona ala ko ni so ba so kema do ibuna muzoro nga kasno godu mai kan nit et ko tie ka bo kasno godu mai ndige nina kas na serita jismana kay jo ala nyafe kala kay dama do di ni nga ko ni de ya do babul sa sno ko kadini mota nga mamuto ga ala ko ni do nga ko ni ko emmi tugo kede ani ka nafla sunge wala ma eni ma bena ado ka korai ba nata ade kanga nefu kada ka ne korai o de ka ni nga ka do minga ko ni o ye ka karsa ka kenawa ni ka ma bayade ka fo karsa ka kenaya o de ka ko ni nga mimi tugo kede ala ko ho bitona bitala jina kono ngande sen de la koy ni mayde ni de bamfa nga rumina manja kan dongo babulo de o de kaggola mo ka soro de tanyamo Bakar ni Umaru we nyodoro chuko dola begri na kana fala krene de jotala ni mega fone de jotala Bakar ba ne jotala Umar ba ne jotala ala ka Allahu akbar alhamdulillah ma do ngai shita ka ni de ka sai be ba ko gwenga boy ni di tu somo fiu ala kra sallallahu alaihi wasallam ka tamo do fe do en bagandu mo oye bagan gande ka baraw tlatlatla ka keta oye baraw tlatla kara eski sallallahu alaihi wasallam karsa ga dogo nyini kana unyina no ko ala kara ya willa ta dogo nyini o ya sala ke tami ko baraw tlatla ko amado ko fo ko mta dogo nyini o ya sala bu ke chodi ko mun ando ke ne ta doywa kasro akadi nene niye ansigile kato akado onde nyamai ngala karako sayyidul qawmi nem ya nyamai de akone de kanga akeka jira kasro ni boye ne kadanye upma dakuriya kelena anoma de feminga di niye mabe ne ko ni tuguraw no fe adonga fo aywa ibita laba tasmana de ngaminga ko ni kataka yatwayo katoga nibla wala minga ko ni katoga nibla o kella ala ko opma edebina ka ala sorobaye ma de katoga sa ni do wadi kadani ala ko opmana fa ahbata amalahu kaka barabe dajira amma sabal ladina fi qulubihim maradun wala ma be bokono maminu ni banabu duskuna noy je kanu banay an lan yukhrij Allahu adghanahum aw ka hasidiya ani besongoniya o minu ma duskuna aba kono ko latno bode alabna dakana kadre ni ko do make ko do ti don awo ni gulami soro iti tere raw done
ni ka ko kan wa be bi yele fe be ni jane do a karsa be jogo de foli bi ke ato bolo de ki soro bani iteri ere mi e bindo wati ngam ma dama ko kan itse ka mashi kono nay mashi ka lalati bla kana ka fona bli na fami o kuma adu suna ko ala ko mu do kana ka de walau sha Allah la arakum akona yani ala jamu jiraila fa ta'rifannahum bisimahum ngay binu do nu kata mashon wala ta'rifannahum fi lahli alqawli ukapuma ereke tuko ufana fa ibina somula sigatola ibnu do kada ka puma ba foga di do yete ngana sira wolemo abada ti ode na figa ta mashin mi ma da kono ta do suna de wallahu ya'lamu a'malakum aw ka kawale shitay fala tamino wala nabluwannakum hatta na'lamal mujahidina minkum was-sabirina ikika do amin hal najrabi ko amina ni choyo mini ni ani gwelani kasaraw bina hatta fanga nalama anga blaliga kene gal mujahid min jari kala yera yoro muso lu kadda kene kave ko sabirina min sabal bawe oni ko make sabal bi gami ga karsa sabal do ma sabal bi do o tsega donne ko kamo imam hadi abafo abu jahali chedo kafiri kwalendo ako ngale ka kafiriya onni juga lahala chamambe no puma taka nyeshi muhammadu kal lahala juma dole chamambe akundi da kanaka oge nishu dibinde ka fot le fela fejele biga okumi doni oni vlain oge ni dote doga lahala ti don opuma ni toro mani kokundo no tike kirala asabali me amunyo me otseka don ngani mbede bikala kale kala hala dulo ndakene kanye opuma an vona bisroka ka alella deglisa ngani kuma kala ku akala hala dulo intido mina na murubo kala kara daleto ko abafa kay pre mango be ke nyini ki fa nen ne muhammadu sallallahu alaihi wasallam akara chodi jen be tlan nabi ala kara nyela sallallahu alaihi wasallam ako allah ala kara yo fo ni dakuriya mi e pati muru yere la do suru la kasinga bogabe muhammadu yere muruta ku pay ere pina ne fani muru mi wo fana fulal bulodre o sisa jen me tlan na atura bi yere ma fota shi masoro mohor ko sallallahu alaihi wasallam ko tafwa inyo no wi o ko ne beta ha nyese soro ki fa ere bado ngega murum ne kata ta nyafu ako mohor mitamu ho mi ngera ke ako muhammadu mi ngera wa e va ka bande la ilaha illallah muhammadu rasulullah mito do fo mo we sare mi ngani ma tsiga ni ke koyi ende murta ngo mefa o yoro kale mo murtla lan na eyota nganga siga ne faade o ngay kat laga ko ngata muhammadu o amaki kala de ko ite krayo o waydo de en krate ma min ngade la ilaha illallah muhammadu rasulullah o ka setuye ibisegi tasara ngaka banga tasara ke kay yafa o dugo bamme muhammad la nini nguma ke ni na nyono to bido tugudi opma ni kodo mage kodo tido fonyin ma ko la hala do kana opma fendu le na famma do bisro ka bo ala ka nyama ko no ma ala mo ko nyama ko no ngene ko kirama yare ka to de foi ta soro la
e ma ye sufi koro ye ma min gebe ki yerabe dalamo nga sufi min sinaga ngota kata sigi mbaraji tela ibraji mambu mi mem mo cela na bi fo mo bi ko la bi mo ladi o de baraji ka boy tay ngay tara ko kono ko kono waro na fengila o foni saw ni kisholu mo o saudi ale so wono fona mo donc nga ka baraji soromi ataka kila ataka fimo o kamo kunno sufi ale baraji ka do ka tame so kono taka ni meka mo lakala abaka famo abaka kala ale bo baraji soro ngona tabe abaka ladoni yani ke ngebe ko ngona mo foti fimo hani ko ibalo fura dum fashi nga baraji be mi kuma ala maw olu no fetuguli mi ma ke ka ala soro ashite mingal la halaya saniyame kam hotta sallallahu alaihi wasallam kuma ala ko abilla jarabilu na fo mamnu saballe do ani jadi kala baw olu bi dakana ka ana wal nablu akhbarakum musa kala hala dugulu ngada kana ka koni innal ladhina kafaru mamnu al kafira wa saddu an sabilillah katlaga uka barabbe ala sira o kuruli ala sira o dagureni uka barabbe mo wa shaqur rasula kajugiyata kala ka cide sigere min baad ba tabayyana lahumul huda kana dalen goro ko kene kawye la yaduru laha shay'a aku ka kawale juguni taw tika toro fo se alamun nande foy toro dengele utte ko se alamo wa sayubitu a'malahum wo ka ningana jugu ani bara jugu nu ya ta ka nyeshin alaka cide mo ani dinamo ko de ga sawe ku ga bara be daji يا أيها الذين آمنوا آمنوا لمن أطيعوا الله أيا لبتو وأطيعوا الرسول أكثر لبتو ولا تبطلوا أعمالكم أكنا كبروا دجي إن الذين كفروا ما من كافر يرى كتكو قال لمن أتوالي الله بتو أني كت الله كرا الله دجي kada ka kasam wan sabakono la halaya chama bora ala fe kanya chamo belewla ani soro ega la halaya bette ga doni beleya damal la halaya kono etse ga do kono ga babu amuyne do atufo ga mana karta kon saballe do karta tipma karsati ma toño ma kan ga haka boshi c'était karsayo onni ma bo lahala kono kaddo setiya kono ikal lahala do do le bito ye fangle made pongala kra sallallahu alaihi wasallam kono ala mason ka ake fangle mai aya flabbe dokala setenye me mo ko me mabulu ma yala ala kara ganyana me ko golo karate bebo kala mo o sabal no munyu ano ma bonya adona noyi ko kata ko kwanyo na tola ka boy kana ma nyema fo na ke masake ala yodi mo hono fana ni la ala flani ni make ma mina je kono ibe ma yede o tanufu bisroga kika o ngamo mata fanflana mi na nganga yada ne de karsa ni farya alakra sallallahu alaihi wasallam jira amma bato amma saketo adina nyama to apmiye fanda nga yechugo de la de sabato nga yechugo la onena utise mi na odeni nga gele arama de mode ay ni wasura ni fara
fale ka yanga sa ka do kala yangale do o ma minu me nu be du kashi ani ma bulum ma yani torola ma be ala kira ka tum ma bayna mi majiga keno lude misi aga ne tete mina odeni walla hala fana ala tadi ma bere mo fana ifangale no ne biye ay ma dafa ala kay miri ayra wati dola mana kato masayala kana barakade washile kasabwale sengene ba ka iseme kogola atwadi jirila kasnoko ala karamanyi gala bora ko fe kani bulo flake ka anyeda tu termo bi nyonge minge nyona to nyomo bi minge nyona flom bi minge nyona kace jayira yete wala eren na ye madina kono ya ma kan gene nogole wo shilena kan jado nyere lata kan ni mato kenye jeni yene ta subhanallah are abla ra ko mo to ende ko mabi sono mo ode do koy ode do odo ala jabeni jamana beni nyongri minye ode na ne fleninge kadise ba to jadu yara minu jigi tige me ala yalla ka jigi wanyama ku to de ku sangorota ku bula fa sangolo ku bula nana ka jigi tiga bu unni ka pew wa sura ala ka mo jini mi nga jonge da ko ya rasulullah to kunne mamma ko benna madina wa ala ka ko sallallahu alaihi wasallam jini ngafsa madina wa fone jini ngafsa kani be de bake wonere mo de tro le flika amalamo ala ti soro lahara de abi soro yani woni na nyono kanga ke anve no kera ko opma anga jurmum nu fana be no bi kamulo musa fana bo joshi ka boyde o gana kara anyu tanyi ni kala kara ni la bado do anga nyana me yakono aw ne ka nyana me o dafande ko mala karata nyuma ngela nyuma vola abike chugodi wata atbi sayyat la tana tamuha o defora wala jugo maki bulo ala ko wala nyuma kede o bitani wala jugo nyi nga aw ni de ta am la ka jigi dugo ka sola ma minun ga frera nube alaga atwaydi siranyini ka datugu suma matu utoro la foka tasa wa hum kufaru ka tur kafir lamadu falan yaghfir Allah lahum ako an joy ngonna alatna ya fay mode itora la foka tisa e man misaka sey ko ka ya fanyini iye ko juga ki yero sere ya fatigi mode ina nyange sade kay kan no boyla ko ni tasmana no boyla ya no ko jugu fala tahinu upma afar kanafa wala tad'u ila silmi amma dama kafruka lahla deni ko wulle do ku jo shunit le foga dangare dinena dangare dinega tasra obela ala ko madama ugal lahlawe ma fala tahinu aw fana kana farfa jira de abada wa tadu ila silbi ka fopma aba ninu fe kele ka ko tala de ay madama lu ko nga wuli ga joine aw fana ka to afara ka paka ko ka ba ko atwari anga beni client wa antum bil alauna ala ko sede ya tay wallahu ma'akum ni ala nawba nyobe wala nyatrakum amalakum akbara shitay komi finya dola wala ma komi do bona kola ay foyti bo aw ka baro la ne ala fe
o kuma aya jija aya farfoni sai da ya auta yi abin ba auta dila innamal hayatu dunya ako je so sigi ndewa abe je mi ngono te laibun ako tulonge do wallahu wono ani nyana je era nyina me akuni afara nyonga bita benne tulonge do nyana je do abana sona dunu bibla be bitaida nega soro beno mo wa fendi bulude wa in tubu naw liman ta wattattaqu kajro ala fa velala yutikum dilibi ka awmo wala yambe ujurakum asrawla wala yasalukum amwalakum wala mo gota o ko waru werala mune wala ko ala mo dimo me efe ko ta ala ka turule ko robe mi in yasalukumuha fayufikum ako chendo ni ay ala ba fo aya da ala mo awde ko do konta kamne mana ala mawu zara bisa ala mo bisa wa ka kujela yoye ati bu machine ven adi ni ma de chota mulola oye kujato ila konta nene na do jume ka sara mana anna sara ala bulu de gume ami sayra ala kaba ko dayni tabkhalu musa aw kana bakliyaka koni wa yukhrij adkanakum ala bisaka aka hasiyan be songoni am maduskuna ako ala bo labodre ha antum aw floye ha ulay aw tigi tigi tud'auna aw bi wele li tunfiqu ka diliga fi sabilillah ala trafa faminkum man yamkhal no fraga baga di ala mo ala fendala lo mandate ko dobe olubi tega magalake o man yabkhal ko ma minye tega magalake fa inna ma yabkhal nafsi ki ga dati lama aka tega magala abu ka yera la sa ala gele ginde ma fo mitaga se aga on ala che aya di ala mo amo muslimi ni mabe na fo eklega bo mo sa ga di de ya tega flafa ya adamo tega flabe fara bitaga fo de ma do dia wa kan dash no ma indi ndadi bi yelala yela ku yejume ya do ta fengala mo na ye jakado yadi na ja iba abulo fla ba ko fe ka fembe minala abito kashila onga ebna foblewa ngani anaka dia nako ho ikai koi akai sa ini buraji aflage koi tadi ala ko etadi wa mi me bolo ne dia dimo amadu gonena kika dobo la kadne mo nyumanga sebeye kaso itaira te ne dia dimo ata mi mulo o kakise ajija mi abisulu ga wuliga tabe kawo ika bara masoro ne dia dimo ngayere de jede ay yedim se yakedre ima hakil ma yake wa wara mi bulo atito ibli koy ngabara jibe mi wa kika musu fitini afara mandala koy ngata do sula sara do sula uyanyi ke kadimo wa woroni ko wa sara wa flamme ke ga kebe fla do la mama ala ko ngata imputara juru ni sisaka wa fly nafa wa worola iga war totori kuma aide juru ya tara baraji be mi do toro de bina fo ni tia idara mi nga juru de na fo ni tia mi ngube wala juru mi dara be mi
uya mina alu ma fo ni chere mami banga de ala mo ala be ko defo ko ibu so ngado te ka magala kenna o ma nyi ani de misalami ni o jati do subhanallah o mi zina ka keme bo atala kadi bana pa o muso kuna ka pa de kuna ka were kan to o nga arba de bisika ala kan chukodi to kama ko ni te ka magala kenna la ki o ki radila فإنما يبخل عن نفسه التورا أبسيد موين على تولا والله لغني أكون كارليد وأنتم الفقراء أو دي كفويت سكتاكني على تو أنتم الفقراء إلى الله أو دي كفويت سكتاك على تو نعلم موتانا فويلا وإن تتولوا أي أكون يا مرتي يستبدل قوما غيركم من أفعل ما ورولا منوني أو تيجا كليني ثم لا يكونوا أمثالكم ولو تيجا أو نيونو جين ديوني جين كنوني ما شاء الله أبما أنغا دي ألمو أنغا هيرا دي بالا أنا هو بيعون نيكا ألا بسري موي أجين يريا فلو قبل الله هرته أوني على رأي ديوي أنغا فيتيني أبسنغو أوكي تشاما يعملو ناي سمك سكلندا هرل بو فالي كاندو سنوالا كاجينيا أندا جينيا توي أم كاجيني نادي دمنا نايكا سمكلي إبايا أتينزا لا كيسك مجلبي مالا كو كلندا ده غايا نفنا ينوا neni chebata ne ngai nalu nedo ni ne jetai ko wala ta jone ka fo firima di alamo akimo yi tere seneke tugo ma edane alala mbete de armadini kadi ika fitini ma ke chamai ngauna ta be shaytana be do anade ayese ka kala ide ai de ni ka jugamo shaytana ka jugamo ma yin Allah subhanahu wa ta'ala fe akado ane au bela jeleli shitana che Qur'anu sula binani ani ulo blana no suratu muhammadiye ode ala jora ode ayal labana sa inshallah taala alhamdulillah summa alhamdulillah ambi anga lamin kala bela jelebo minu ma fo wele u kenga u ka wele tsika ke ma be mo ba fo o kanga fo mimi telephone numero di naga juru sadi ka chunga sumaya ka tele ulu mo doni ayrat lo bala nga ma ke jojo ni achama ko ngwa ba ke nyobe min da soro de bichaya de nga masami baraji so ma yo nyaba bet la aba ka wordo credit mina akra ala nyana be ka baraji bi kami segi ambala ka fuluka awni ches ngole ngona ni drogoto katla ga anyira ladi fana awni joni sutalla bayna aminu mi micro diale kabinu minui ambalma chrétien ambarma bamana viu ani silamo ami num betoro ni micro mangaay fakata si shu katrarmo to sabe ko ya anvede hanni on ga chamali ngono nga tidda nyanga ko kemi mita torose mado mo fu erjuli wa atoro misaka ka fone islame katta ga ndoro tekende ibi islam nya ere toro alba fe ka daga suno ko soro wuli dutlo ale ga suno ko che wa abasro ma dobe sella akele ka mikro manga ibe ka aya mingala abo korore bae abinyama afete ko ko de nganne ne ka muhammad nambe ko ladige muhammad ye dutlo fe selike aka seli manga o ma muso kunu ka bosno wala fona joraka o be ka nganne ne ka famsa ka fo anga
shuta selmi namake amsika ke kasoro mama tonyo save micro misiri save micro ayo bwala akada aw minu na me akamo misiri kono no kara ka buraji dafale bike ngano mo ke abe ka tonyo mi ngaw juru fana be ka so ma shu naye buraji tazoro way ka do ka fo dugman tamana sebe mede adaka toni baraka kabu bono mato masika sinogo o yado mato ni min de islamere fi oni chrétien abaka sinogo la ayo fana ka sinogo bali min ye bono bi chrétien ta islamata ayo fana bali min yere islama ye ni ale ba fe ki dade ka wati ke sinogo la soroga wuli ayo o fana tonyo o yado ni mu yesa ami do ke ina nyono famu ni mi ta to chembo islamaya ka to chembo muhammadu ka ni anga kawale bemo mo ka segi angwa ko dabla ala ko no ya nyi ngai ko mi sebe anye jumana ngono famo fana be sira anye onge anga chawo be gachori tolu fana an laje chendo be utse ko ko kasrola ni je fo kadi de hanni ira fama islam hanni ira hanni islam atwadi hale fama hanni ira islam anga ni gachori amani de abanga mo toche o mi misika fusira dala donu bo ka foli ko fe o yaudi wa amma fa ye ketata bi ketata sini kadaka atoni baraka kabo muhammad ya ke amma maka sno ko bali o kuma so veni ba ke misri mina ay sabe mikro bwala aka konna mikro aka da yira dama moy aka braji bi taji gola ngana ay sabe mikro dola ay muhammad se lagoshi mo wa islama se toche mo andi bali ko fo anyira ye o ya anyiru de ka che fo anyira ye wala kana ala nafsika o ni bawa kante ka fulbe ko fana ke samake lemba balajele sanga jamana dafa jamana anga fulba balajele abun me lamenu muna burkina kondo wari amerique london arabu jamana piye bes wo me nyona bi lamene bi ke ko bon bela jele lay anga do kerengere fana be tafsir kala to beye bebe ka ke ka koli kono ka famia da kono ya rabbi ala be ambe sara me ngene nyumana ambe ka ngene muhammad ga dine anga ke sobe ka chere ka don la se hopmana ni an yoke anga na nyine ka barka da moye minu nyango dine ina anyo fo adamne wa mo fo alabana albi alaga sabali animu o de on brejele mo adahani beni kelenya ko di jamana mo jamana de bega do ke jamana ni ye islamay te islamay yo bega do ke nga islamo onda do kerengerle o kalo kerengerle do kerengerle o amode la do kerengerle ko amina ni wati kerengerle me alabulu amo kalo kerengerle do kerengerle mo kono ni do kerengerle minona amo do labon fanana o kuma bolu fa be on daga an jew am muso amma koro andi misaw am beka faso sama o do kerengerle muso daha ani be o sika kenyo nga ala fetugo mi ko sababu di anga dajulu sama bawmo السلام وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بسم الله تفضل. إن شاء الله الحمد لله. أو بسم الله بيت بنتي لا كذا رجل سامي. إن شاء الله. Abdi jalannya. Alhamdulillah. Jazakumullah anu baraji. Kami sangat bela jele ko kalfa karako. Ika sege nimero nga doni. Assalamualaikum. Tahu le abami? Kulkuru
Bismillah. Alhamdulillah. Aha. Allahu Akbar. Inshallah tanye. Amin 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 amin. Amin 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 amin. Inshallah. inshallah an baraji assalamu warahmatullahi ta'ala wabarakatuh Ni tu ye kulukuru ye an ka foli ye nin waati in na inshallah sa grand sadam jema ka foli be inshallah Assalamu alaikum. Alhamdulillah. Kabule kabumi. Oh, bismillah. Inshallah. Jaranye. Allahu Akbar. Inshallah. Inshallah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Aha. Allahu Akbar. Aha. Aha. Allah. Allah. Allahu Akbar. Allah. Iya. amin amin Salah jazakumullah. an baraji Ya juru alam dalam punya tadi karama. Tahu dia juru buat ini. Assalamualaikum. Alhamdulillah. Abule kabomi. Oh jara. Kabomi. tobala Bismillah. Inshallah. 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 good morning Assalamualaikum. Alhamdulillah mega. Inshallah. Awo. Amin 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 amin. Amin amin amin. amin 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 Awo. Inshallah. Inshallah. Allahu Akbar. Sami'a wa ata'na. Awo. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Awo. Waalaikumsalam. jazakumullah may ga kam jingon befo
Ani baraji. Ani jadi. Nombor 2. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Boleh. Nombor 2. Insyaallah. Alhamdulillah. Insyaallah. Ya. Insyaallah. Amin amin. Amin amin. Insyaallah. Kulubali kami bla marab bela jele fo. Kami duguti ko amal man fo kulubali. Zulfaqar wa. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Wolo be ga ñom bobo. Sayyidina Ali kam mbamru ko mi ni sanga wuli me kuma chama ga ka ko atato bakele sekito ma bakele ote sababai kati zara kulbali kati inshallah alhamdulillah jarani awa bintu Jallo Umu Jallo anga foli ba inshallah fa Jallo Allah Ta'ala. Kulubali. Kami katika bela jelefu inshallah. Kulubali. Salam, bagaimana? Assalamualaikum. Kau boleh kamu ni? Kita mengadu. Aye. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bismillah. Alhamdulillah. Insyaallah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Insyaallah Allah sihat. Allah kan wakana berajala ka jurmu kafari. Mina min. Allah. Idris berada. Allahu Akbar. Allahu Akbar. La insyaallah gaduga. Dijar wati insyaallah. Allahu Akbar Allah kajak. Allah darasma. Kabrun noro. Awo. Ale bengadu. Wa bengadu. Insyaallah taala. Jazakumullah kokana. Ya zami kita befu mamru belajele bulufabe Musa sagale taga. Inshallah fari kanga saya bisa konta benak nya retoro. Almambam vatrano fana to Musa anga fulu bae Musa chama be kanga tomo ye.
bɛɛ jadiga ahmadi la an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye ani an ka cɛba caman tɛmɛna sanamado ninnu kɔnɔ kita ye n'a sɔrɔ se b'an ye an b'a fɔ ala ye k'a k'u to an kɔrɔ dɔɔni nka a tɛmɛna n'u bɛɛ ye se t'an ye dugawu kɔ yarabi ala k'u bɛɛ kaburu nɔrɔ a b'a jija a ka se k'u nɔw datugu joona dɛ pitakaw an ka dugawu b'a ye hali bi ala ka hinɛ wurande la ala ka dayɔrɔ suma ala ka sabali d'an ma kɔfɛ Salam alaikum. Alhamdulillah, ka wani ka bami. Ba ta jalo guru. Inshallah jalo. amin Inshallah jalo. Inshallah. jallo anu baraji kami kulukɔrɔ bɛɛ fo nin yɔrɔ in na an bɛ amara jalo fo mɛ kungo ka ɲamaba ani a dɔw kɛ sanbaba ka foli k'o bɛɛ lajɛlen ani sɛw ni a piyɛlɛ mun kɛrɛfɛ n'o ye kadɔw ye an ka foli b'a bɛɛ ye dɔgɔnɔw kɔni makɔnɔ kulubali n'o ye an jatikɛ ye a yɛrɛ fari man t'a la bi yarabi ala ka nɔgɔya d'a ma a tora o bana na musokɔrɔba ala y'o wele yarabi ala ka hinɛ musokɔrɔba la ala ka dayɔrɔ suma ala k'an bɛɛ ɲɛ k'an da don o kɔnɔ salamu alaikum i sɛgɛnna nɔfɛ nka a sɔrɔ ko gɛrɛyara Nuyajubu alsa alalemu wati bara. Salam alaikum. Abule ka bami. Awo. Ay inshallah. Muru ko inshallah. Abna. Jazakumullah. zulfaqari ali aisa ko bobo ñona na bisinga ko bo ñona te murubi lagale ci ngome o te cien ando nga fo gazo badri re o ma be ko ma bakle ani ay muruba ali buloko o shekele bisiga ma bakle ba saba to ta ko o kele yoro la muy o ma ngalondo o ko temene ahgawka atato ma bakle segeto ma bakle ngalo e cien foite ngalolo madlaleno malagamuleno no do no o me ala kra kundi ma chama la kata ka mi ga fo se na le kata ya bana na tato ma bakle so wote ma ba fla ya bana do ngalo do chete oni ajenya tatwari abo fana ko ajenya ni sebe min jena kata se na ali jena bi kargabe ka so ale ko sahaba na chesruye o ma sahaba to me todi ni me puma kono shuto ma puma we chewte jembla la nyona bi ni o puma so fo e bi lebu se na ali kabru abakar kabru be umar kabru be olu minu nga jaay olu te atwa al sibet langa bo ida ko ni sebe jena ka se na ali langa la ko jena hakla ko bi karti bari ni puma fu ye ami doge chew bla puma sara kanaka ziri nga do kabla assalamu alaikum wa alaikum salam jagwala konta wati bana micro boy koro doni iga radio boy koro doni radio boy koro doni radio boy koro doni ke nama radio boy fati famu oui avec téléphone de là pour frangora ya fie bani salam alaikum ne kita fo kanyere konte ele bino kala ba sisa kabule abami grande bula sida mata grande bula do pia berti terban berti ya masha Allah nya musule mutile bara inshallah amin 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 amin
jazakumullah baraji inshallah jazakumullah ani baraji maa minnu ni u ye doni laɲini n'a ma sɔrɔ an ka foli b'a bɛɛ wa a ka baraji bɛ ala bolo dakuriya laban an bɛ jɛ ka dugawu kɛ ya rabbi jamana ala ka suma ala ka na suma sababu ye bɛnkɛlɛmanya badenya kelenya ala k'o bolo don ɲɔgɔn bolo ala ka juguw malo assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh